وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، فلله الحمد والشكر. أبا على فكاتنك ولمن دونك على بركة ألمي بجرا أنا ألمي أنسكي من بارن كنك قري من بارك لي نجيون في سانغو أين على في أكون جكمانا كفالك سوالة تجرا أنا على صنيف له وفنا مني على فوقلا كعلى بركة أين على في عالمي من بارن دم نجرا أنا هيرلا لا فيلا كنالا بين على فعلك بارن كنت هيرلا لا فيلا كنالا تورم بنا بجين يا رب على كاوي وجرب بنا بجين دمنا فنبك يا رب على كاوي أنت إن بحكمنا على كدين على كبان على كبلون على كبان أكو كوننا كوكنا على دبودون أجلونا بني على دبودون أكونا صوبي على دبودون أمانا كفيون في على كندك على هيري على كندك على هيري على كندك على هيري على كقول لك الشيء دي أما على كقول لك الشيء دي أما على كبودا كعين على كندلو مجين أو ما منوي أنكون على كويل جابلا أمي دوو كرنجرة ويا على كيافا أما على كهنا أولا على كدفلة تعين روي على كلبا من دي أما ما من لجرا بيدوني واتينا نبناي لما بنباتو فيون في بيرو يا رب على كنيا دانوم على كلا في دي عنوما كنباتو من بعنا يا رب على كنيا وجيدي أين على كل شيء أين همي كوب عن فيون فينا ناني على التابي يا رب على كدلا أم بل ما دو بيان لجرا بيكرا صوبي كدونو كديبا يوشي أم باين على فعلك كديبا يو كل شيء وسيرو يناي ala ku yeru koloshi ya ala ku nu ka demba jira nyona herala goti bende na be ben yoro krengerembe gowla ya am fon fe hamido bambela ala ka betatla in ko ingara sobu ka gele ya sem gom ma ka jarabi do sem ma o mama ya rabbi ala ka gele ya wuli ala ka la jarabi wuli am balma mun be tunga fe ala ku koloshi ala ku tanga ala ka boda ki anui ankanu baka cha ula anlame baka cha ula ninga chiba ansoro ninga chita ansoro ambe boka be ala ka here kana be o tungate dambe don o gele akum num bayara buka ala ka wuli ka buka nin ko nya ala ka boke here yanui baliya be yoro ala ka kishika koloshi ala ku tanga ala ku do ku kolo dibila ala ka so mankanui ala ka anu ka dina koloshi ala ka anu ka soro daw koloshi ala ka anu ka dimba yaw koloshi nin ko ya ala ka anfara ala ka liboka ala ka temanga herala ala ka temanga herala hada wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam awa ya do tafsiru besina al ni sungolute sungolu dila be ke dongodo na sungolu dana suro ambe sura mina suratul waqi'a ay tafsiru ke kana joyini misiri la tafsiru jo bana ko kibaro en kama ni ode ayre de ya bo ayre la bo mena ni kibaro chaira ka fo a na beta islam fa na ko don dina an islamo de barala ka kene ya hami kuma ayre ka kene ya hami chuma awa ni kuna fundilaw na sabatira mamun ba ku kalama ka fo ko mun be kala gashi o de ya to an wi darsu jo folo akibara maboro shika se ama sibe kuma ka cha ba yoro dola ku i arite ba yoro dola ku i darsu ma shimana foi fon ya alle ayre de wado chugo fle kaye o kuma ngani wati bla halna dana kuma chaya ma halna dana mo ska srama awa
ni ala ka fsamandiya ni ala ka hine ni wati fana no ismolu damne ani ko yere be hakemina Allah bana ka famu ka fo am sega temeni darsu nunu yi folo ka ina ala fe ala ka andeme aka continue ko ba ala de bolo ni ala nana ni sawmu werami na nana ni ko werami an wonta ina ala fe bashi foi ka do an asmolu bara nunu na ala bayre sago yala an ba ala ka lafiya de yini an ba ka here de yini kibara werami nana ni ala sonano fana nyefo nyoy ga ni mayna bara jonjo munum bambulo ani ayre be nyebe kula chugomina bebe jamana kono bebe jie kono be nyebe ko chugala bana anyete chugala chuga mbansran kambe ni mbara nun jo no esungolo ni mbara fanga maminu anyete fena ni nganga jo ba fo chugodo de ngom ambe malde kono ambe ga anga jamana tadifo wa tasugula mani fana mena gana darsu la msilla awa nafila la baraw do de mami ni ya kanu kanna alhamdulillah mami ni srana itori kaso fala haraj sungolo baran mo de do wajibite an ga tugumina wajibite ereka allamenna wana ibinna barajini ya donc ko gashido ka nyeshi ema wali israne do ni tori kaso fala haraj ni mami liman ya rafana ni nana ani bi jeka ayra kalfa alama ka jeka ni mbaren ke ñon fe ka ina ala fe ala ka so kono mo tanga ala ku kishi ala ku koloshi ala kana banan do nga du kono ala kana do nga si dawla ala kana do nga misru kono ala kana foy do ana batolici fe no ge sobe ka do ani baran ma kelici ala ka do ano feji bana jugu ya ala ka do anaci ala ka andaka ala tula me ala ka andaka ala tula me ala ka anchi ka ndanga mana barin dam ne odeka nyaala ka deme ka ina ala fa ala ka ambe soabma aya dam ne herela tumna ala ka ndeme ka furi herela ko choyina sungolo hine bunya kama ka bo ala yo ala ko ke sobi kanim banan bunche ka taka bo je dala kirengere maka taka bo anga jamana ko anga jamana lafiya ka bo anga jamana lafiya ka bo ala ka ke tubi sababu yi ala ka ke gira ala la sababu yi على كان لما جينا كان هنا كفن سري هذا وصلى الله على نبينا وسلم. سورة الواقعة آية 2. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمبي تناين كروكرا على فاكام بوشي شيطان على كدنا باكا فرلك رفندو. لا يصدعون عنها ولا ang bekega aljine lo le mamudu ton jien lo benani arabu munu ale o de gien kabo aljine lo o aljine lo ate kolo dimi bla me bawla atu shufana atu bla kalo kam fola o koray fo fe na be jien lo no fe o shita aljina lo o bena yoma togode la ibn abbas yo de ibn abbas ako fe na bu fo aljina kono na nyombe fo jien kono ika don o bena yoma togode la te kerengere ko wula cheka janko mi jiga jalani bachi ala bi aljina lo mamu ami fe munun fo ani jeta bena nyoma togola ikasiga famu do soro ko ina note ucheka janko mi jiga jalani bachi wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa fakihatin an jirde mimma yatakhayyarun were bunu sukwandi tano ma ni sukwandi nana obo nyuma de ko fo adama de be nyuma de sukwandi ayre mabbe ay ni ni kana duma mben de fe ben qualité de fe bana ko ayre be qualité munun fe ayru be munun sukwandi ata ko ma aljina jirido to leum bala amana do to mako wala ka to leum fli ma koroto ide ko mi min gadiye yere bi min choisi
ode chama na mbejiri la hali ta dubi min ka kamito kuma de koroyo ane ma fam abige yana komi nyuma mbala duguma la ko jirde dal dina kono aljina jirde ma chaya tugo to lendala kumu nendala awa tumu matala chene ndala abe to mone gere abe min gadiye min be beima min yele bi ni soja na dun dola ni soja barka ka boy na dune nema fana ka boy ولحم طير مما يشتهون ولحم طير كان كنسو مما يشتهون بمن جبنه كنسو بمن جبنه ولحم طير مما يشتهون ani kono sugo munun gemni ala bi gal dine kono duminu de mabtu kana andilla ka kuma do fo ni na an wali jere la kono sugo te fandan 20 hal jena ye fa jama farle nyongo yoro ko ya fana ni kono e o te kene dini de okay shere min taka no donyo we baray jango kono wale de sugo mina ta adama de kele kama mafon na foraga sugo bla ni sugo kololo photo yoro sugo ble nundu ete kama mafen nu adama de bi mekulu dunde bashi foita adundala fana ya do mato mangutu mbay bebo do da to hali kuma koro do ban fe ya afoko jago kela ko shedum may jago kela ma tafwa ko commerçant ni ma fara shedum bala ki pa may ko shem may ki bi na fora sila amda we bidaya kuma ode foitala bidaya kuma ode ebe ga tana bidaya mi fewte ko makoroba kuma dido jago damne ma kwa ni ma fara shela ibe bede sika foitola parce que femi ndo anige bo mandi awa adun ka gele e ka kalo tonote chef la soro ne dongo de bi shegelenza ibi biwa kibi makoroba ba fodoro kwa mai folo afogo fedo mai chena bete mushriku ya da ngo chen fonyo ya bete mushriku ya manye fo anye photo de flege ala amena do di nyefo bete mushriku ya ado ko no be demchen di baba kwa mai amai kada kuminga an bi akhiru zamanu sunama wa misinga afoti doro aya bidaya ko mushriku ya we foi tala bo fembala o kunte mushriku ya ko dew korodo de bala bana kama ma fefle sugo manchan ko sobe nga daga gele ale odi sugo gelema dido ataka gele asro bi min do shela ni e mishikilin fa wal man ye saka kilin fa ka chaye ko sobe opmana alay aljina mangutu walahmi tayrin mimma yashtahun arad balaka am fara dumbawga wa hurun ain kani hurul ain no ya aljina msowi somun lala kabla aljina kono kerengerema ulu majje soski kede ala yudla kula sawa aljina kono maoma ni ma ala ko keya ino luti nyoy ay no luti nyoy yam mo tew cendo de halma suramba fo tafsir la ka fo ko jem so daraja ka boutay nga nunu yu dama fawi koy mamunu majje soski ke ulla be ala fe kerengere ma ku maray anyunye ateruye akanu yonye وعدت للمتقين ما منزرنا عليه ما منو هكليسكي أجنتينا ما هما كيف بلولا جنالا كسالا كي تفرالا
ni ma farati ini nundi ñoy de ye ma itodo eni nu nga ñoy abegele de ma ni dundura aljina kono cela ini yorobe hurul inna ni yayi ma ini nu ma ñoy ma doli wani qur'ani refle ka alkira ka kuma kom fle sallallahu alaihi wa alihi wasallam alkum kunye tlale ni ibi yandata wali ma ibi yendako kunye oli ibi jend lota wali bi la harata kono aljinata kono bien yere sago ke ibota wal ma bi lahara aljina kono iti je foi la ibota parce que kafiri galla yini ode je kono ya do ngana kani foi je liberté totale ode ka di kafiru or ni ibode yini ala yo la sago aljina de kono adama de ti je foi la nga ebena fenna ga shile munu miri kono kadne du eto yere miri e fongo foka faraka ero ni ko sa ko aljina de te je foi la ni yɛrɛ a tabiya tiɲɛni yɛrɛ kama tellement ale dusukun nagashira a ka muru a tiɲɛna a ka adamadenya burujara ale yɛrɛ bolo hali aljinɛ kɔnɔ ale hakili bɛna jigi jɛnɛya la ale yɛrɛ bolo hali aljinɛ kɔnɔ ale hakili bɛna jigi a kan ni manamana ko ninnu dɔw la a bɛna miiri yala o bɛ sɔrɔ wa maa minnu b'o la yan o yɛrɛ caman don dɔ tɛ aljinɛ kɔnɔ yɛrɛ jango ka taa ɲini bon mamunu ma ɲini ya lulu ba ɲini aljina kono wa a ɲɛci yɛrɛ dun fana tɛ aljina kono fɛn dama dɔ bɛ adamaden sama ka taa jɛnɛya ma ala k'an kisi a ma o ye jumɛn ye muso tɛ n bolo kelen walima muso bɛ n bolo n ye dɔ wɛrɛ ye o ye cogo in kabakoya walima maziya dɔ bɛ nin na o tɛ nin na o kuma o n'a ɲɔgɔnnaw riba adamaden sama dɔndɔni fi bɛ taa kɛ malangolo ye i bɛ taa kɛ makunda ye ni si haja tɛ aljinɛ kɔnɔ aljinɛ muso bɛɛ a bɛɛ dagabana a bɛɛ ngara a bɛɛ yecogo ye da ye u tɔ foyi tɛ kɔ u bɛɛ b'u kari la i bɛ taa min e ye mun wɛrɛ miiri bilen a caman dun fana din b'i ma fo k'i labɔ wa aljinɛdenw a fɔra ko aljinɛdenw ko u sogolalen de don an ka diɲɛ sogola ye jumɛn ye k'ale occupelen don temps t'a bolo a occupelen don mun na hali nafolotigi don baara bɛ ɲini k'a fa a ye o ye a bɛ bureau kɔnɔ a ye o ye a occupelen don hali n'a danna wari jateli ma hali an b'a fɔ maa minnu ko nafolo b'u bolo bɛɛ ɲɛ b'u b'o fɛ wari jate kɛn bɛ k'a dɔw tɛgɛdenkɔni bɛɛ tiɲɛ wari yɛrɛ gazi dɔw bɛ fɛ de dɔw nun na pour que u ka wari jate e t'o faamu nka waritigi b'a faamu mun y'a to u bɛ comptable ta nka aljinɛdenw ka sugulu ye jumɛn ye damu temps t'a bolo ka foyi kɛ damu fɛ n'a bɔra damu ko dɔ la a bɛ taa dɔ la n'a bɔra dɔ la a bɛ taa dɔ la n'a tɛ hɛrɛ ko dɔ la a bɛ dɔ la baara tɛ yen bato tɛ yen foyi tɛ yen ale i damu ta i damu ta foyi tɛ aljinɛ kɔnɔ tɛmɛ ta o a y'a damu ta a ka d'a ye cogo min na kafiru ko k'u b'o de ɲini yan n'i y'o ɲini yan i t'a sɔrɔ yan dɛ nka i b'a ladegeni sɔrɔ o ye jumɛn ye i bɛ kɛ yɛrɛsagokɛla ye i bɛ kɛ maalankolon ye yɔrɔ min ka di ye i bɛ taa ye ni ko min ka di ye i b'o kɛ nka o n'a ta bɛɛ i dan ye garisigɛni ye i dan ye hakɛni dɔ ye limiti b'i la hakɛ bɛ yen i tɛ se ka tɛmɛ o kan nka a bɛ kɛ sababu ye k'i ka aljinɛ ko a b'o tiɲɛ lahara o faamaya dajuru bilalen min bɛ yen o faamaya min bɛ yen ni ala yɛrɛ y'a mankutu k'a fɔ n'i ye aljinɛ kɔnɔdenw filɛ i b'u ye faamaya la f'i yɛrɛ ɲɛ i bɛna kɛ sababu ye k'o tiɲɛ dɛ yan n'u ye tile fila kɛyɔrɔ ye waati kunkurun e yɛrɛ n'i ka denbaya bɛ ɲɔgɔn kan ala ye diɲɛ ɲɛfɔ koyi a man d'an tulo de la kabini anw fɛ adama natɔ ala ko walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin e ka nin taa kɔrɔ ɲini arabukan na
ولكم في الأرض مستقر سبت يربايد وكلوكوكا سبت لبايد وكلوكوكا ومتاع أن دامتا إلى حين كتاسي سنغنما أمانجا متاع قليل وتكمرون دل أما فيهم فين على فحلو بكرة وناتا بكوي منجا إيك ما فهموا adama de be fɛn fɛn ɲini dugawu la hali n'o bɛɛ minɛna o n'a ta bɛɛ ko in man ca ka si sɔrɔ ka kɛnɛya sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ ka bɔnnaw sɔrɔ e yɛrɛ b'a fɛ ko in ka kɛ cogo o cogo o bɛɛ kɛra o bɛɛ ma kɛ dɔw ye wa nka ko bɛ laban cogo di sanga ni kunkurunin an fɛn o fɛn filɛ kabi b'i da gɛlɛya makɔrɔ f'i laban bɛ jɔn a la madama makɔrɔ na dangoni taara ninnu ka dugu la ni maninka cɛkɔrɔbaw kɛra ka bulon fa i b'u kanmɛ ten nin ye denni ye nin ma kɔrɔ i ye cɛkɔrɔba de kanmɛ ten nin ye denni ye n ko bɔn e tɛ den bilen dɛ 60 ni kɔ 50 ni kɔjan o bɛɛ ko k'olu ye denmisɛn ye tiɲɛna i kɔrɔw bɛ yen dɛ nka i tɛ denmisɛn ye bilen adamaden bɛ se hakɛ dɔ la i kɔrɔw bɛ yen i faw bɛ yen i binakɛw bɛ yen i mɔkɛw yɛrɛ bɛ yen nka i tɛ denmisɛnnin ye bilen dɛ an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye wa bɛɛ k'i yɛrɛ malasa ten anw denmisɛnninw b'a dɔn an bɛ denmisɛnnin tɔnkow ni fɛnw na jamana in kan n'u cɛkɔrɔbaw don danbo la anw de ye denmisɛnninw ye anw de denmisɛnnin jumɛn i tɛ denmisɛn ye dɛ an ko fɛn jatew de bɛ yen ka bɔ na ka na nin na o ye nin ka bɔ o la ka na yan o ye nin awa ka bɔ o la ka taa dɔ in na ala ka da fila to an ye ko in ye n den ye dɛ waati kunkurunin dama don i tabi dama dɔn waati dɔ bɛ na n'a fɔra ye an ma kɔrɔ quartier ngo ka kɔrɔ ne ye kari ngo ka kɔrɔ ne ye i bɛ t'o la ten i b'a to i bɛna to ka dugumana ye i ka kɔrɔ caman taa ni dɔ k'i ma ko ne fa i b'a fɔ ayi i fa tɛ ne ye dɛ a laban ni don dɔ bɛna fɔ i b'a sɔrɔ tiɲɛ don parce que o n'i denkɛ ye fila ye o n'i denmuso ye fila ye ala ka bɔdakan ye ala ka da fila tɔn ye ala ka laban ɲuman di an ma كأمثال اللؤلؤ المكنون كل بكم اللؤلؤ من نال لسقون بيتك وما شاء على مكالا هورلين نمبتي تادو على كمغتوب بينا فتقول أمنا سيدون نمو جيتا أبو كايلو دلا كرايدي إنت أولو كن كورلا تقوي أولو كن كورلا فرو تشينا أبو كايلو دلا كرايدي نانو ay nunu misaliya ni lulu minal la sakombe afrugo kono maga makala kadaka lulu ale kisebe bo afrugo kono kuma mina ni tegew na ma yelema tegew lo ba soro tashi fuitala nugo fuitala itafa ka bunya ko abu ko mali wuro dona wore ba fo ni be wuro yon fe kuma mina ba soro fa be tiruyi tete wuro bo fe de kono fara de kono woro bo afara kono kuma mina jiriden to cheka yi kuma yare cheka yi kasanu ni jema do ba soro jema tew do no fo itala ni blema do ba soro blema no fo itala akasanu ngana ayelema na sappa yew kono dunni siraw ni fon fe bada soro abe son ma kuma mina ba soro abekera ngani dai o woro do yere ngani da do tambi ikun va ola ko yele woro ko yale kasaraka katura tato de perena amba hakili siyaw wallahi na mena upapu kunna la baba hakili siya do soli meka doneka na ba ko almami ne bora kana ngwa kere apa na me fedo ma hom puro wani yele maki gore so oro yimo ya oro good maya la ga boda de kan ambo de la yele woro kashi woro sokun woro jigila tige woro masa woro ana mana kan
worote romuna olubu kanyana make obideme black na dauma am bena ko famille nga sisa e nyebe jon be kuma yaro amfle ambe kuma na kamse ko bela ngani la jarabu nana be bidadi o saraka bolaw no lajeli kelaw no kibaru ya folaw de be bulbul la bi ko kam surudatu eyte de trabu day ka saraka fo mo ko kam surudatu o de ko foya ka koro fon fin solution ba mbula bela amba mpan qur'ane kuna ka mpa alkira ka dugo kuna sallallahu alaihi wasallam ka tiyali maniala ka ko gladlangere ngani la jarabi nana bebi dadi ita don bo wi nyena abada mama ko ka bi se kula ya nanga mana gana umakuma ha nete na soro lajeli yere ye che anveya ko lajeli yere biga ke ka soro na soro kurna bi soro chugo yere mina wal manabi du chugo yere mina no lajeli biga ke yado amma ko bola bi de ha nga mashiti kuma bedda diril hal lajeli kala wara be banga mo bulum de moru be ba mo bulula be ala tay je karon ka ambe pupa pukum na ambu blam wo waqtu de binna waqtu ba ko abeni mina kalodo actualité de bega ko ngalo mbagiya ba ko nabi sin aya fo he adama de aya alawi adama ka shalala aka ka batuke nyina ma recherche o dayele le do be farafini faraje be ka kaula ta basu ke ta recherche ke ni tira ka fe do laben ka ke fe do e ano san bolo ino tonota abana atobe manaka atobe manaka u flesa bukma don bukma koron fe ko kera ka ban joni don ba jmen dadal ka ko nya jeli munu manguto o jelu be bin ay wele kat kari nimbe doni be karla aka keleti ko hal jamana na jango dugu amoke de dide blakata nunga dugu vli amoke de ni ngeta ma atlo rafi menangalo ko rode am menangalo dige de da ma fo mi ko doni rogede ay ni gay ni do ala ko doni min bi nafa yodi ala ye min fo ay ni nge o yini ko don ki se ko kola ala ko aka min do o yini ko don ki se ko kola ikira kalfa alama ika idama ka shalala ika inna ku don ki ka nyina ma ku don ika ala bato yani sa doche ko imbe de fleni ato ko na mi yon nge damadi ni min zira mina ebine nge kana ko ebine ke fin erat ba feka ke fin ima sika ke fin ebine nge kana ko ne kana warde ma ko ebine ke fin ha tun dina fulu ha erebe arajo Sulaiman lako don fitara fo arajo de ay na ne bia ba fo luma ko ni bitigi ne nyoy ko jamabe aka bitigi cheka tana isa ha ren nana mashima don kibe ni kina fina na fo arajo de la ire be ga fo mo ngani moro ni mbia wala sa uki yoro don na singi ka ismu imbara dono ka change on seri ire ka dale mo ka yoro don o de kene kan dalwi wallahi ala kiran nan dine mi ko jelendo de no taala de ambe ke ka ko kundaw de dla ka ke ka mo kalimaniyan na shi ka ke ka nimaniyan daf teslamé ko jelende halan flero minabi mama semene do ala wele la hakili sikimbe ka temema toka mama chesirimbe go febi kana fle dien be srambe de ne ma fiti srane ngai hakili sikimbe ma to parce que ebolo tanga babila koloshi babila ngani mfle nini nyina naka sababu ni ngodron misali ala ma fongo bashido de nini hakila kwa be nunda tukula ngwende na nyina no ko domi dora yana kwani bana bisigiso ngani mimboto ko bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah ko akili jigo jigi kene ma ne go ke ka bo ala bingoloshi
ninte ko ne bo mo da ce ka ba sababu made nga wallahi sababu ti nafani alate ala de bi sababu ke ka adama de tanga man ala de fa ma bim siga ma tanga ka sura sababu te ni ma ya siga je klola siga ko ye klola na kadi ta fon fo bito fo ne ma woyi nga ne kon ba don on dambala ko ala siga jon koloshi an dambala ko tanga nan ala yudi ala kirama sallallahu alaihi wasallam sete adama de ka madowla sababu yere hal ni sababu ke setiye erete nye foyi don koina parce que ambo marhala de law parce que yela mani munum bo fo koina ko kelendo ko kelendeo ni alami koloshi ni fa do koloshi siga fa do koloshi e fle yi yere tege e ma korobay e ba nyedon e be bana njuyo no it songi tege di mama i demfiti no vle do bi sungo benete karisa abedi ka atege ci de tege e demfiti no e be ban lu be tege mne e be ban lu be ka gerela e psi yere koloshi ni koina ki deun koloshi ki muso koloshi ki teru koloshi ki ka barake de koloshi ubta buru munun zanga dima ko lu koloshi du war munun bena dima ko lu koloshi ni alate ni bodate ni ko nuna koy oda taw yan zema ala kana nga tafsiru ke akala be tugodi e ti ke tugo talaw ke tugo memen pa pi to buka kuma fana bete hakika gui ango chien fonyo parce que abaka ke dona ko ni faraje ton fen fo ko nuna ihtimalatu de zununu de uba biski kuma do la ko kodo be tugo do la ga étude bitla kana fen wore fo mino tekili o chama keranya na yo e sida ko be fo ya kuma mina e sida ko chama yele maede folo Allahu akbar ni mo wakili digala sabe ke kaw koy mo mama be ali sambi sababu be bo kalama docteur ko bien de tobi pigiri bien bo mo pigiri nay katla ka fara nyonga ka ken ga seti kono ka tobi ka mo wore o pigiri nay akundi ga ibi matanzigi ka lamu kelen zan ku be kundina seljili fana murukele numukebe na murukele abe demseni biduru bioro abu be seljina wasida ko de seve yo fo ko dabla ka o ko tere juguya fo ka tekede ko be na be demsenu selji be na ka muru na be ni pigiri be ke be na ka bien bena o erete hale ere kilinga pigiri ni pigiri duru dima pigiri duru dirima pigiri bien duru bidima eto wage goy ere kile ni pigiri duru dirima bien duru bidima bien fere la wabe age to goy okay yayo opana ko imbe tati to bu kuma ambe dawka kuma bela adu muna mumanzika ala tala alkira ba fo ni yeninke itangana mais to abu mana min fo ambe ka daw bela bi 100% anti fo iboala fana nga ko in la jël min jinya ma jone de la zara te kuma kelen fo kuy te kuma kelen fo de sida ko damne ya abada akun siga fo ka be chela ko ata musula o tlala kana yi akoko ka ye abe demba do la tu dew mine o tlala kana yi akoko no o shigunda damne naw mana nin ko nu fana fanga hakili siafe islamete nyina alako islamé ba don ko mabale bulu o bale koloshi ba bale la wa ala yo defo sa ko bishiyon be mu'minuna ko kafiru ko bishiyon dolula ko tigibe mu'mini ka kula koloshi ba be mu'minina hal ni sababu be desera mu'mini jigiba ka ko msiga kishi sababu bani ko fe pew ibi yere demeni fen ala ka saw dlalewna o betunne ko halsa mu'mini ta jigit ka ala abulo ala bisika kishi bana ko be so danga de la kuma dawla fango yoro fam fano ka dano kawli no te doro abidu kalimani ala am fen flebi maloya doni nana mbema am flani bana ko imbe datu ko na be wuliti wallahi nasro ko andoni ala gashi kundarate ka wuliti am fle ka ance siri bana intanga na chugomina nasro ko nya ngere tanga ala ka funungo mati
wallahi banay mu nga ni ko rotlu ngefe ye est ce que yere tanga haramu man ci ko inata yere tanga la kuta ko man ci ko inata ha biya blame mo gien ka fo ni demba tigu na bora bara wala ayta am so koro ayta de ngoro biye bla ko me wajulla imason ibika gerena tala ti do show ni 3h ti do ni 2h ibika hotel la tala ibika cinema na tala ibika concert la tala ngabi e o bedda bla wala say ka kishi banam yo bedda bla wo ni yele la sa fe ku fle choufe ibi yele di ni 20h moy ngoni ziray bay bu pulli bebe pulli parce que a foran ne ma foka ma ngala bato de nga a foran fa man nu nyesra te ko am yon do ka ko banay inde a to an sona ka kolo fa ma ko ni tata ni fa ma ko nya foka so rabbana te samba so ran la ku kele akuma foko ubalaka démocratie kele tiente ba na so ko fanga ku mesure ta ko ay do so kono désormais ni shukura 29 ko fa ngana ma shi kenama wal mawqa mesure takabbaru datgu ka so rabbana ti mo ko mena mo bo na soro wula na soro adama ni hake inna wula na soro liberté kala kala wula ka fo ko non ko ni manga mo ko droit do ka bo adalat garawna sad illa man rahima Allah minna ja'alana Allah minhum jawme kele kan re ka kenano antaka alano jawme jene do nay hal nambe do kasula anga jien no fe anga do kasula nga ni ala ko do antison ama nga liberté di darsu chama mina soroni ko ina de darsu bina sora oda to ne ba fo mbise ga ka fo anga tubi koy parce que nama tubi ngani yaw tike kele de ngani yaw tike kele de e ba fe corona ka ban ka bol damne e muso ta fe corona ka ban wala sai ka to ale koro ara ngani yaw tike kele o ha fanga tubi de wala sang ngani yaw ka kele bana nga ba no te ngani yaw bi nyon soso dugo bi nyon ngbe ala ka boda kan akala jazaa'an bima kanu ya'malun ko ni sarai mun zara do kuma bara min ga tafsir kelaw ya siri ko ala yu sarani niye ukabara sababula note ukabara taso ba ka barata aljina soro de ala kira yu fo sallallahu alaihi wasallam akma info domina ma do jafari raka ala kira ni sallallahu alaihi wasallam uko kira ma hali ere kira ko hal nere fo ala ka ka hina birifini de birindala no te hal ne ka bara daro bara da ko ni ala kira tay sallallahu alaihi wasallam ita don ko ala ka nabi mom ko soli kanga ku ka jango kerengere mo ka kuntigi ba no ya alkira sallallahu alaihi wasallam eta don ko ala jonyu ni bunya kakan ita don ko ala jonyu ni duwo ke kakan ma kanga duwo kuye e ka ki ba doka bara la digita bani ni ala ya ginan fe ko nga soli alkira sallallahu alaihi wasallam min ganga ke enne shi masika kew ga alkira ke sallallahu alaihi wasallam eni ne bebete hal na nga farda jana dama ame fa beke mangai da ala kira ku bake tugodi sallallahu alaihi wasallam ala kira ku bi jo asim vlaka kad sufe shujo hal ni sungolo te koy fa se bi funu jolifi ebsola ni ma fenzoro ka di fama ni fa fatura ite fenga binage ite fenga aterui ani nabi mo ndo yode minga nga ke ala ka hakela olu yu seko kala olu sira yoro la matika se yoro mina
o mana an fana kan ka olu bonya olu jɔyɔrɔ dɔn ka tugu nɔfɛ k'u ladege an seko dama jira la o de y'a to an bɛ sɔli caya alakira kan Allahumma salli alayhi wa sallam ka sɔli caya alakira kan sallallahu alaihi wa sallam ka da ka alakira sira ala ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan a bɛ ala bato ka tɛmɛ bɛɛ kan alakira ye so jɔ fo k'a sen fila fu an ye joli kɛ joli to kuma bɛɛ adamaden kan ka dɔn ko n bɛ min kɛ a mana bonya cogo o cogo o tɛ foyi ye ala ka hakɛ la foyi tɛ an bɛɛ kan ka wajibi dɔ sɔrɔ bi ka d'a kan ko minnu bɛ kɛ adamaden ɲɛna adamaden bɛ durusiw de ta o la jango ni ala ye bɔda k'i ala ya rabbi ala ka bɔda kɛ an ye ko minnu bɛ tɛmɛ adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ darisiw de ta o la an ko nin ye sara ye kuma de jɔra ye u ye baara min kɛ an ko maa si ka baara hali alakira bɛ ala bato ka tɛmɛ bɛɛ kan a ko k'ale ka baara tɛ alijinɛ sɔrɔ ko fo ni ala hinɛ na o kɔrɔ ye jazaan bima kanu ya'malun u ka baara sara don nka sababuya sara don baara valeur t'a bɔ kuma kɔrɔ y'o de ye anw ye baara kɛ waati kunkurunin de kɔnɔ nka sara in bɛna kɛ sara kɔtigɛbali ye sara in bɛna kɛ sara kɔtigɛbali ya rabbi ala k'an fɛrɛ a sara sɔrɔbaw kan o kumana y'an fɛn fila de bi yan yan'an ka tɛmɛ o ye jumɛn ye siga foyi t'a la alijinɛ tɛ sɔrɔ ni baara ɲuman tɛ nka kana danganiya kan k'a fɔ k'e ka baara ɲuman bɛ alijinɛ wajibiya i ye fana i ka baara ɲuman bɛ kɛ alijinɛ sɔrɔli sababu ye nka i ka baara ɲuman tɛ alijinɛ wajibiya i ye o kɔrɔ ye a valeur t'a sɔrɔ nka kana miiri ko baara kan ka dabila o kama ko parce que ko alakira ko baara t'a sɔrɔ o kuma an ka lafiya n'a kɔni ka di ala de ye a bɛ maa min don a ka alijinɛ kɔnɔ a b'o don a kɔnɔ n'o tɛ kira yɛrɛ m'a fɔ ko baara t'a i m'a faamu dɛ o t'a faamu cogo ye dɛ n'i ma baara kɛ fana i ti don dɛ ɲɔ bɛ ɲɔmugu ta kan b'a la dɛ an b'o baara dɔɔni dɔɔni min kɛ dɛ ala ka fɔnisiriya de bɛ fara o kan ka sɔrɔ ka alijinɛ kɛ an zara ye an ye kuma in ɲɛfɔ yan siɲɛ caman a bɛ komi n'i ye maa ta masɔnkɔrɔ baara la tile journée o sara ma caya an bɛ waati min na bi 600 800 o tɛ wa nka wula sera min kɛ i y'a wele ka na tile kelen baara sara i ye 1,000,000 da wali i ye 500 ta ka d'a ma a sara tɛ wa a sara don nka a ka baara b'a sɔrɔ wa hali a ka kalo 5 baara tɛ nin sɔrɔ nka e hinɛ n'a na ten k'a k'a sara ye nin yɔrɔ in na yan an b'an to yan ka wele bila maa saralaw ma maaw bɛ baara la maa minnu bolo a ka hakili t'u la jango kɛrɛnkɛrɛn ma sunkalo in na a kana ko bɛɛ kɛ ko n b'a ka kalo sara d'a ma ye koyi k'a dɔn baarada ɲɛmɔgɔ dɔw ni nafolotigi dɔw ka kuma bɛɛ y'o ye a ka sara juru tɛ ne na ale kɔni bolo ale bɛ 7,000 min di nin ma kalo la wala a bɛ 10,000 min di nin ma kalo la wala a bɛ 20,000 min di nin ma kalo la wala a bɛ 30,000 di nin ma a ko de y'a ka ko bɛɛ ye yarhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa wallahi n'an fɛn o fɛn bɛ ala ka tanga ɲini bi an fɛn o fɛn bɛ ala ka kɔlɔsili ɲini an fɛn o fɛn b'a fɛ ka kisi ka bɔ ala ka balaw ma an fɛn o fɛn b'a fɛ ka ala ka hinɛ sɔrɔ a sɔrɔ siraw la tellement de ye ka hinɛ ala ka jɔnw na ye dɔnnibaw tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o la dɛ diɲɛ bɛɛ bɛnna fɛn min ka sarakati bɛ balaw ɲɔni ala ye nɔgɔya kɛ e ye ninnu kamalenkɔrɔ cɛ 10 cɛ 20 filɛ i bolo baara la n'i k'u k'u jɔ u b'u jɔ n'i k'u k'u sigi u b'u sigi n'i ko a y'a kɛ tan u b'a kɛ ten n'i ko a kana a kɛ tan u b'a to yen a dɔw bɛ ko min don e ta la hali u t'o t'u ka maakɔrɔbaw ta la an dun fɛ farafinna yan contrôle tɛ sarako kan ni ni maa bɛnna min na o y'o ye n'o b'a bɔ o t'a bɔ o y'a kungo ye n'a ma kɔntan don min na i b'a fɔ n'i t'a kɛ n ka baara bila maa wɛrɛw labɛnnen don k'a ta an kana ko in kɛ ten a ye hinɛ a bolokɔnɔmɔgɔw la alakira ye fɛn dɔ ɲini ne ɲɛ t'a maa yɛrɛ la bi illa man rahimallah
ga ye ka ko de kira nyo fo do me la fo jon de la ko ala e jon munu maradi ama ayu dumini fena ay rubi mindu abi mindo ko nyona do kana na yu bla barala akanu bla fena uti semina na yu bla barala uti semina ku demala ya ala kira ka bla sirali kan kado jon daraja ka don kateme ma e ka barakala ka parce que barakala tay e na beka ka horoyana abina baraki bolo bengade do ngani tay jon de do non na tabe ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko o dumini ire ka dumini nywana na ibi fini min do ki ko nywana daba heres baras rado de here baras rado ala kira ka sahaba do yini kuma labatu ni uye fini mbuka ne ba so nywana buka jon kan ngabi hala ndo bolo ebi min do to kafsa ka barakala ma ato mais ne bi fini min do ma so doni de bal ni do era ye ko hali yo soro sababu were srafe abi dimi koro patron be fini min do ni doyo o nywana daka barake de mani barake de o dongala ale bi dimi ko baka a kumbe ga kena le tay ko ma yakla ko de kungolo e mo kungolo e ko ma to tata ha ini nimbe da makaka ngui alle ala e fonni de kiye fonni makale o ko imbe ala sako yala o kuma na beti ambe heremi ngo tobuka ko dona do de kuma info ko sayna ko diebe problème mina be ka be fura be ala kira ka kuma kauna amado islam yala de akunga ka be fura be ala kira ka kuma kauna ko diebe srani do sanka fo jangoni bana ko in ko fe gele na do dien kono ko ala kira ni zomu munun do angoro nyonde mena ko no kera dro pa gele bi teme beka ala kira islam munun do angoro nyonde mena ko ni adama dum yo pratique islam o dronte de mimbe ga ni fo islam ete ko no kera ko gele mbe tam goka bo fo mo gawla e ka tala kira ka bla sira ko fle bani sallallahu alaihi wasallam e ka fle be ga mo bara nyonya chukumina e rebulo e kelende mo goy ite ma shi fle mai soro wallahi ma do alay ma do la jarabi ni bara e bolo kono wallahi ni dambe ko do dambe be tanye sigidala e rebulo ni ma nyene ma ya do e ba do ko mo nyene ma do ka temika ni bato do e kan barake din aba ala bato ka temika go be ko fa ala e sonki ni yoro chaya ka temata itala baraka da o mo gowla ma do wala fe epsiga ika baral kela wala jate utato so ibu ni soja e reti ni sokoya o e chen yo nyala en wa ka da made ma o de bike ibi fenge ma ya ba ni soja ate foi chen e nga hera dungew de ba kede hera dungew mamunu nu bogo dugina ni here amgo de bi adama de do were bogo dugine do ni here keli bogo wi nu ma kewti lafia ga do be alulu e here keto ya bu toro were tede qur'ana ya amgo fo ne tede qur'ana de kuma alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl were tsega ke wo mo balika ke fana ma do be ni sarawla kibina konyma ke na la fariga ita ke blede amgo be wallahi ni sarala kibini ka tereke misri atika ibli amgo be ni sarawla kibina la ya sai benge abafo kika ke sugosungo ni kuna saga sa abafo kika ke bai amgo be de non ça c'est trop karza mambe akalo ga de watan zoro ali wa flaven dabo atore ke wa bisa wallahi kada ay ka bara chede wa ma fasor bin nakashi ga tafe e patron kumbo mo ka tukum na de akumbi boyere ka de ta fam ete ala do ma e be to moni herete ni ereta sirasa patron era bitu e ni ngalla akili jige la blere e ko nza fone itashi de patron akili erete yere abe chikata mota de disa akili te yere bala de ba ke jon ngani anyuma kan de ko mumini ngani aka ingate ma aya kabaraka mumini ngani angania kai ingate ma parce que kuma be mumini bi fende ngania hali mi yere fanga tala
ale b'a fɛ ka kɛ ka se yɔrɔ la a fanga yɛrɛ ma se ya rabbi ala k'an jidi ŋaniya ɲuman na ala ka bɔda kɛ an ye ala k'an fara ɲumankɛlaw kan baara ɲuman ŋaniya ya rabbi ala k'a don an na a musaka ala k'a nɔgɔya an ma ala kana an lajarabi an bolo fɛnw na ala bɛ fɛn o fɛn di an ma ala k'an nafa n'a ye fi dunya wal akhirah adamaden k'i cɛsiri o dugawu fɛ dɛ n'i ye nafolo sɔrɔ a k'i nafa diɲɛ na a k'i nafa lahara ka d'a kan nafolo n'a b'i nafa lahara ala b'i bila ka don hɛrɛ siraw fɛ nafolo o nafolo n'a ma don hɛrɛ sira fɛ lahara a t'i nafa i ye fɛn o fɛn sɔrɔ ala deli fɛn k'i nafa diɲɛ na ni lahara maa o maa n'i ka sɔrɔ dana diɲɛ ma yan e ka nafolo ala ko tɛ k'a la hɛrɛ ko tɛ k'a la e si i ma hɛrɛ ko k'a la ala ye kɛnɛya min d'i ma a ma don hɛrɛ ko da fɛ y'a dɔn maa dɔw ka kɛnɛ o komi sokɛ nka kɛnɛya in tɛ don hɛrɛ ko da fɛ dɛ ale cɛsirilen tɛ misiri baara la a cɛsirilen tɛ diinɛ baara la a cɛsirilen tɛ ala ko boliboli foyi la ale kɔni ka boliboli bɛɛ ye sigida la kolankolon y'a dɔn e kɛnɛya b'i bolo nka kɛnɛya barikama tɛ dɛ a kɛnɛya min nafa lahara fo ni maa min t'u bɛra o bɛ cogo min na nafolo bɛ ten o bɛ cogo min na dɔnni bɛ ten o bɛ cogo min na hali maa dɔw u da ka di pɛlɛ u bɛ se kuma na nka u tɛ kuma ɲuman fɔ y'a dɔn dawa ye fila ye o ka wele da kana ala ma fila de don jamakulu fila don maa minnu ni yɔrɔ bonyana dɔnni na ahlul ilm dɔnnibaw dɔnni dungew olu ni yɔrɔ bɛ yen nka al'amma foroba mɔgɔw fana ni yɔrɔ bɛ yen alakira mandum ala y'an bɛ forobaya fil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah bɛ dama ka kan o la e filɛ e da ka di nka i tɛ kuma ɲɛnama foyi fɔ mun y'a to e ka nɛnjɛ in i tɛ kuma ɲumanw dilan ka ala mankutu n'a ye mun y'a to an b'a ye mɔgɔw bɛ to ka sɔnni minnu dilan an bɛ tile ka arabu ta lamɛn mun y'a to an ka yan kuma donsow an ka poyi dalaw an ka animatɛriw munnaw tɛ ala majamu munnaw tɛ alakira majamu munna ala ye kuma dɔn min d'u ma u t'a exploité ala ka diinɛ dɛmɛni na wabtaghi fima ataka allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya ala ye fɛn o fɛn di adamaden ma i kan ka ala ɲini o fɛn in na kan ka lahara ɲini o fɛn in na tiɲɛ don dɛ maa dɔw bɛ se kuma na dɛ a bɛ animatɛriw la a bɛ yen a bɛ mɔgɔ dɔw la kuma dɔnnaw la an ka laadala kumakɛlaw la u bɛ se ka ala ko majamu k'a nege don mɔgɔw la walayi ne bɛ mɔgɔw dɔn maa dɔw ala ko kanu ɲamakalaw ka kuma mankutu senfɛ a tigiw ka silamɛya sababu bɔra o la mɛ adamaden ala ye fɛn o fɛn d'i ma i bɛ se min na i jija i k'o don hɛrɛ sira fɛ lahara bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la ala ye fɛn min d'e ma maa dɔw bɛ yen dawula de b'u la n'u bɛ ko o ko la mɔgɔw b'o la o tɛ tiɲɛ ye wa sigida la ale yɛrɛ de kɔni ma ka di kana filɛ ta mɔgɔw b'a nɔ ko arapɛri do dɛ hali n'a ye silamɛya fana fari ta sisan o jeune kelenw bɛ tugu a nɔfɛ ka taa misiri la a bɛ cɛ la a bɛ muso la ale yɛrɛ de ala y'a dilan k'a manja manja fana ye ala ka sɔn ye koyi wa alqaytu alayka mahabbatan minni n ko ala ye musa kisili sababu de kɛ manja ye a ko musa e ko tɛ wa alqaytu alayka mahabbatan minni a ko n ye kanu kɛru i ka bɔ yɔrɔ ala y'o bonya dɛ maa min yɛrɛ bɛ kɛ ka denw ɲini k'a fa a yɛrɛw ka denbaya la ale fali bɔra a ma se bɛ ala ye koyi o de y'a to ne y'a f'i ye wallahi ne an tɛ se ka nin fɔli la an hakililatigɛlen b'a fɔ ala de ye faama ye n'i sɛmɛ a la a b'i wasa kuma dɔw la ka sɔrɔ sababu tɛ musa ka kisa n'i y'o kalan kuranɛ kɔnɔ a fɔra fɔ cogo min na o tɛ adamadenya laada ye o nka laada de tɛ ala la a fɔra a ba de ye ko n'i siranna i k'a kɛ cogo di n'i ko adama n'i siranna den ka o kɛcogo minnu bɛ fɔ o la est ce que o ni musa tɛ yen kelen n'i siranna kana to ɲɛ fila ka da ka di a dugu kɔli t'a bila sɔn kɔnɔ na i ka to k'i dogo ka sin d'a ma est ce que o de fɔra a ye ala ko n'i siranna a don wagande kɔnɔ i siran bɛ den min o mara yɔrɔ ye kana da o ma taa bila ji la ala ye koyi
ni ka sɛmɛ ala la sira yɔrɔ min na ala ka dɛmɛ bɛ s'i ma o yɔrɔ la a ko taa f'i ay ba ma Musa bana ka maa ɲumanya ala ko ni mun ma dusukun sabati a kuma a ma se ka ko a kuma se ka faamu o de y'a to ala y'a sigi ka na ale yɛrɛ de ka sin d'a ma walasa a hakili ka sigi n'a kun ka di ala ye a kun bɛ lamɔ ye ka sɔrɔ a ma lamɔ a ba bolo nka ala y'a sigi ka na a ko a fili ka taa ji la yen a ko n bɛna segin i ma ni ala ye nin den seginbaa ye e ma o dama tɛ n bɛna kɛ ciden ye a segili i ma a n'a ka cidenya maa si tɛ se k'o bali ma sha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun o den kelen in dɛ o nana lamɔ Firawuna yɛrɛ de ka palɛ kɔnɔ maa bɛ siran i fari faamuya i kɔrɔla bɔ a la o den kelen in nana lamɔ Firawuna bɛ kɛ k'a yɛrɛ ba de sara walasa a ka sin d'a ma o kɔkun kana mara ka fo ka taa a kamalenya an dama kalama k'a to a ka palɛ kɔnɔ o bɛɛ la Musa bɛ Firawuna fɛ yen komi a den fo ka taa si se san 30 ma laada bɛ ala la n'o tɛ ni adamadenya sababu don ni y'o bɛɛ tiɲɛ o adamadenya sababu bɛɛ tiɲɛ ni adamadenya sababu kɔni don ala fili min filɛ ji la ala tun bɛ taa bɛlɛn yɔrɔ wɛrɛ de dugu wɛrɛ mɔgɔw k'a tɔmɔ ka taa n'a ye fo yɔrɔ jan n'a kɔrɔbayara tuma min a ka segin nka ala y'a ji bila ka taa bɛlɛn Firawuna yɛrɛ de ka danga la o tuma karamɔgɔkɛ an bɛ damaga kan n'an bɛ jɛ k'an sɛmɛ ala la an k'an sɛmɛ ala la nka n'an y'an ka ala ko kɛ tulonkɛ ye k'an ka ala ko kɛ pupapu ye k'an yɛrɛ hawuja k'an yɛrɛ siran ni hawuja yi diɲɛ ko la a tɛ foyi yɛlɛma koyi a tɛ ala ka latigɛ yɛlɛma ala yɛrɛ de ye faama ye fa'alu lima yurid a ka latigɛ dajuru b'a yɛrɛ de bolo dɔnnibaw bɛ ala wele o de la ko ala i ka nɔgɔya kɛ anw ma fɛn na i ka latigɛ bolila ni min ye i ka nɔgɔya an ma k'an ta k'ala hɛrɛ ka bɔda k'an ye mana an yɛrɛ b'o de fɔ k'an yɛrɛ kun kalifa ala ma k'an ka denbayaw kalifa ala ma k'an ka diinɛ kalifa ala ma ala min ka kalifa ti tiɲɛ ala min ti kalifa tiɲɛ ala min ti kalifa tunu ala ka bɔda k'an ye ala k'an ka diinɛ ɲuman bɔ nin ko in na ala k'an ka adamadenya ɲuman bɔ a la ala k'an bolofɛnw ɲuman bɔ a la ala k'an tuloma gɛn ala k'a k'an ma tuubi ye ala k'a k'an ma wajuli ye ala k'a k'an ma taasila ye ala kan'an kɛ fitinɛ ye kafiru ye ala kan'an kɛ fitinɛ ye kafiru ye an y'a fɔ a ye n'a ko ala b'a kɔlɔsi a tɛ nin ala kan'o fɔ a ma ala kan'o dow da ka fɔ a ma allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah